mbala to ko bedi Bojibate ne ben keleku mbi woni sebenye sebe mi nu kama ob Africa sebene ke ba to ade ko Yakuba Daw ko ika do furuba barakela wu ani jamana nyama so ika do ben ani haklina o kake kilinye o debi ke sababu ye ika do wulika jo ani muruti walma barabla o kase ka dabla bojibate abine ka wati jambo jamana ika do furuba barakela o kasara ko o kembe gela bade ika do jamana nyama so bulu ni gouvernement dofo fuluba barakela bulu fara dobe olu fana be dofo ngani ko nunu mbele jele namu kata da fangile bojabate ibaye kafa akaja gouvernement ere no be fen jamana fuluba barakela fana unno be fen jamana ningira bu bambali akadabla jamana kasra kilinda bojabate jamana do hakilina ka ke kilinye sebene kala ko awai kado politique buluka mo negani buluka madola gouvernement be negani ke walma bin galundige bojabate ikado ngalo matige ni dungo mami ma nani ngiye wajabate jango furuba barakela anyina mandi ako furuba barakela bele jele ka bla bulu kelenga ko yetnye sablo kuma de be fo furuba barakela ka hake ka kelenya uni minga ka bele jele nyoro ka dima ko yetnye wajabate nga ko chama be obi walagata sebene kala ko ni ya takala je politique mo no ako gravu chama be wajabate ikado akira kosaina furuba barakelo ka chake daire minye uyentami o ale kunye awa baba li jugu bake wajabate nga kosaina and abina fo hakilina ubine ka nwanzoro sablo uni gouvernement pumana abina fo awa mingoni bengan jolenye o kero ni nwanje o nga minye awa karamo dunye olu dunda dunya jumenye wajabate ibaye ka fo puma do be fo article 39 o article 39 yi kado apuma chayara a gele barka boyana wajabate ali afora ko entem ka kele bana nga minye awa karamo ye olu ko ni ajira ka fo haka ja article 39 mi no laidu taruye fo de kake wajabate wati do serasa e kado kuma o kake minye nyefolu yo kasika ke min ba to ko bele jelo bi dafa nyedo e kado awa min ngoni dafa baliyai obi furuba barakalo ni nyuanje minye lokol karamo ye article 39 mi wajabate nubu dishi goshinaye sebene kala ko awo gouvernement ka haklina kundo gouvernement ka haklina mindo ikado atara watila wati mi ikado awani ya soro gele bade be ibeka nofe ikado sumele bobe maiga ale de ngo njutige akungu de dore lokol karamo ni sokaja article 39 mboraka bi o mi ngoni ni article ni ni mena ke sababu yakani soro ni soro mvara nyuanga wajabate kado no ko ni ngara vote wati karamo bele jele na vote Ibrahim Boubacar Keita ajuti garo kama onga ajuti gele wajabate ni kala ka fu bi change jo kibo o bali o ya da mataji sebri kala ko lor karamo ko ni awaladu mi ngoni garo mabla sabla gele mbarika nana bonya sumele bube mai galaba bolo bora barala ninga na di ikado awabubu sisema o ko ni abone bele jele jigira bubu sise de ka sebri kala ko ni desakara ka ke wajabate kado ledu dun daruye sebri kala ko ikadu na kaka ongani ye furuba barakelo jetemine danvara de bi ma chama ni nyuanje sarakuta famila la wajabate kado watu do sirasa hakina bele jele ka faranyuanga ni ngele ya gele mbisi na kamini sa 2018 wajabate ikado ledu do bita atika ke ledu do bita atika ke wajabate kado mami mi nye lokol gramo ka gele ya na bambana ikado M5 fanana na wulika do buluda ado bubu sise na ka president ibeka tasma na wulula ikado orobe ko hoka na ke o fana seve oye awo ofana seve mi nye kiritigalaw ye wajabate o fana seve kiritigalaw no e maisraw ye o laba na wulika jaw fana ke mim se ka dobe faro olu fana ka soroka sablo srana o jorola manga mami mbisi nani ni kiritigalaw bele jele fana nana fara ni jamakuluka fanga bitien o amanye mi ngwa du garo e fanga laba tiena wajabate le dudlu ne tura sebane kala ko ikado fanga dunye dobi boy dobina ami doni na kobi mi ngoni jamanai ani furuba barakalo kanga ci ka kuma ka kinya fo nyonyi min bike walma min dike abeka fo ga ko kele vana kiyaye wajabate kado furuba barakala minu ngwa kala e kele bele jele kunda Ibrahim Boubacar Keita jamana kuntigi do Mali don votera minye ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga d'Afrila Mali be nyongri minye shogali ko kala maiga porte parole du gouvernement kundo minye jamana ale be kelela kuma amase abada jamana din woroka jamana kuntigi puruti minye o shogali kele ne bole gouvernement la ale na fara puruti bawka parce que ba ko basinali ako minye manganye anana wule la inu kera ka nyeshi fanga fe ado ko be faga boka ta boulevard de l'indépendance ka mami
min kun bɛ gouverneur la a don a ye yamaruya di a ko ni dɔwɛrɛ tɛ fo kanabɔli n ye yamaruya di a ye taw kanabɔ sabu u bɛ bɛɛ jɛ fanga ko fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'a kun b'a dɔn a t'a kɛ min ye kanabɔli nana bayɛlɛma ni ka kɛ bɔli ye sitanɛ nana don ko la Fasiriba ko politikimaw nana caya min ye an ka kanabɔli jamana taabolo man ɲi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga a nɛgɛti malidenw na o tuma an ka laɲini ye mun ye a ka baara yɛrɛ bila pewu Fasiriba ko min ye Ibrahim Boubacar Keita k'ale fana ma sigi a don in kama a ye maaw bila ni ka kɛw la kumaɲɔgɔnba ye o kumaɲɔgɔnya in karamɔgɔ Daba Tunkara a munumuna ka dɛsɛ min ye Gwara Daba ye a don n'o ye Choguel Kokala Mayiga a n'a jɛɲɔgɔnw ye u ko anw yɛrɛ de tɛ IBK kunkolo yɛrɛ de fɛ dɛ an bɛ fɛ IBK yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen hali ni malidenw y'a sigi a ka DG mandat la o kuma an tɛ fɛ ka IBK ko kuma yɛrɛ de mɛn a fɔra ten min ye IBK ye a ma ɲɛ min kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara u sera la o kuma ale taara ka bɔ yen Fasiriba ko a ko Imam Mamu Diko ale ka misirida la maafa jugu min kɛra yen n'o ye kalo tile 10 tile 11 a n'a tile 12 Fasiriba ko min ye forçade maaw jɔn de y'u bila ka taa Fasiriba ko a ko jɔn de kɛra sababu ye ni ka maaw fa a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen yamaruya min dira M5 RP maaw fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ka taa jamana ka cakɛyɔrɔ minɛ n'o ye Assemblée nationale ale ni ORTM a ko jɔn de kɛra o fana yamaruya di baa ye a ko kɛlɛkɛla ye fila ye maa min b'a laɲini ani maa min b'a waleya Fasiriba ko a ko ni jalaki bɛ bila fanga bolo ka a don in kama maa minnu fana ye fanga kɛlɛ wuli fanga kama a ko olu fana b'u niyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na koyi a ko côté fila don karamɔgɔ Daba Tunkara ni baara ye de côté a ko ko in bɛ kɛ ni hakili ye maa minnu bɛ n'u ye kɛlɛ laɲini kunun olu de bolo bɛ jamana mara la bi Fasiriba ko n'a ko in sera ka se a dan na minnu bolo bɛ jamana mara la bi karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ sin k'u niyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na koyi e ko nin ko in ye a na sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na de Fasiriba ko min ye a don in kama maa minnu bɛ n'olu sara a ko siw fana bɔra min ye jamana ka fanfɛla la koyi a ko polisilaka dɔw bɛ yen ani garde karamɔgɔ Daba Tunkara k'u dɔw joginna fo ka t'o se saya ma a ko jɔn de kɛra sababu ye k'olu fana fa a ko nin ko in bɛ sɛgɛsɛgɛ koyi a ko n'a dun sɛgɛsɛgɛra o tuma ko tiɲɛ bɛ bange a ko an bɛ don min na ko bi min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla olu b'u sɔn karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'a bɔra min na o tuma ko tɛna dogo malidenw na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ Basinali ale ka sɛbɛnni don Wajibate naamu n'i ye ŋunajɛ ye sagaw nɔfɛ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ misiw taara k'u to Wajibate n bɛ n kelen ko ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le fa Wajibate sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn u ye kunnafoni in sɔrɔ i k'a dɔn kɛnyɛrɛye radio so min n'u k'a ma ko RFI Wajibate i k'a dɔn Mali i k'a dɔn jamana ɲɛmaw min laju tar'u ye i k'a dɔn u seginna k'a fɔ Union africaine ye Wajibate sɛbɛnnikɛla ko Union africaine u ka ciden dɔ kun nana Mali kɔnɔ Wajibate i k'a dɔn kana salo ani dasunsunni kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔla Mali faamaw layidu min dira coup d'état kɛ waati ka n'a bila bi la i k'a dɔn n'a sɔrɔla u b'o kelen kan Wajibate tile 4 u y'o de sigi kɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛba ko a ko nin jɛkulu ɲɛmaaya a tun bɛ an kule Adeleke ale ye ayiwa ɲɛmaa ye ɲɛmaa min n'ale de bɛ Union africaine kunna i k'a dɔn ciden gɛrɛngɛrɛnnen don ka na sɛnsɛnli kɛ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla Mali ɲɛmaaw i k'a dɔn layidu min dalen don ayiwa n'a sɔrɔ u b'a bolo kan sɛbɛnnikɛla ko u ye maa caman de kuma ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmaaso ani politikimaw i k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔn ye u jɔrɔlen kun don min na o sɛbɛntɛriw ye min ye votew ye présidentsigi min ani député vote minnu kan ka kɛ u ye don min kofɔ k'a fɔ cɛmancɛ fanga bi kunjɛ n'o ye Wajibate k'a dɔn u y'a danaya sɔrɔ sabula faama bɛɛ lajɛlen y'a juru la k'a fɔ u b'o don ka o ma wuli Wajibate u baara ka kɛwalew ni baara taabolo min ye u y'a ye fana k'a fɔ hakaja nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye bɛnkan ye u ni Union africaine cɛ min ye ciden ye n'o ye Adekunle Adeleke i k'a dɔn ale de ye président conseil paix sécurité Union africaine ye Wajibate k'a dɔn a bɛ segin don min a nisɔndiyara kosɛbɛ i k'a dɔn hakaja ayiwa a ye fɛn min ni fɛn min ye a n'a ye min mɛn Wajibate k'a dɔn ninnu bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya min n'a bɛ jɛnsɛn n'a ni jamanaw min ye tɔnw ye ani dɛmɛtɔnw ani ba ɲumankɛw olu kun kelen bɛ ka gɛlɛya min da ka Mali sɛgɛrɛ lala maa tɛ kodɔn n'a taara nin ɲɛfɔ a cibaw ye Wajibate k'a dɔn gɛlɛya bɛ sɔn ka duga sɛbɛnnikɛla ko cɛ in kɔni bɛ bɔ yan don min a nisɔndiyalen sabula a y'a fɔ kunnafonidilaw ye nisɔndiyara wuli ka jɔn ni cɛsiri min bɛ Mali ɲɛmaw la i k'a dɔn coup d'état kɛlen kɔfɛ dɔw ko a la u ye laju ta a bɛ nin ka tɛnku
a y'a jira fana k'a fɔ ani politikima dɔ kumana min ye Amidu Dunbiya ye Amidu Dunbiya parti yɛlɛma i k'a dɔn o ɲɛmaa dɔ don i k'a dɔn a n'o kumana o fana y'a jira la k'a fɔ a ka ja Mali bi fɛn o fɛn ɲini bi o de ye fɛn kelen ye cɛmancɛ fanga kuncɛli ka kɛ vote min ni maliden bɛɛ lajɛlen b'a ka hakilila jira o bɛɛ lajɛlen bɛnna min kɛ o de ka sugandi namara ma kɛ i k'a dɔn awa kurutukurutu wɛrɛ ma k'a jukɔrɔ o min kɔni wɔra ye a nisɔndiyara a y'a jira fana sa k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw kɔni layidu d'a ma i k'a dɔn masakɛkɔrɔ n'o ye Bandaw ye ani Mukutari Wade gɛlɛya min b'u ka yanni sɔnni jɛ a bɛɛ lajɛlen wulitɔ don u bɛ lafiya bɔda fɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ni ka bɔ fari kɔnɔ a ka bi l'indicateur du nouveau Fasiriba n'o ye ayiwa OD karamɔgɔ Dabatungara OD ka bɔ Edda ka gunga a ko min ye section Asuma karamɔgɔ Dabatungara ko bɛnbaliya o dugu jɛnbɛ a ko n'i ye Segu sigi lajɛ karamɔgɔ Dabatungara kunu Ismaïl Bube Mayiga ale ka tɔn a min ye tɔndon ye u tun bɛ ka janga walaki ni k'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ nka bi mun de na mɛ ni furugufurugu ye ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko a ko politiki taabolo ye nin ye dɛ bi an ka di sini an man di Fasiriba ko nin ko in yɛrɛ nana nacogo min na a ko min ye section Asuma CP karamɔgɔ Dabatungara Segu Edda ka gun kan ale secrétaire général n'o ye Abdini ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ karamɔgɔ Dabatungara min ma taa baarakɛlaw olu jimi sira fɛ min ye tɔndenw ye u ko parti tɛ maa ka duko ye forobafɛn don a man ka abada maa kelen ka dɔngɔ n'a sago bɛɛ lajɛlen kɛ a ko parti ka kunkelenna ye jamako de ye n'a tigɛ ni jama ka hakilina ye anw fana t'a la bi anw sɛbɛkɔrɔ tɛ Fasiriba ko Asumati atira a n'o man jan bilen dɛ Fasiriba ko min ye Abdini Kumare karamɔgɔ Dabatungara k'ale de kɔni kɛmɛ k'a ka mɔntɔgɔla ye min ye tɔndon ye u ko k'u tɛ bi u tɛ sini min kɔni ye tɔndon ye karamɔgɔ Dabatungara a la kumabaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka tigɛ nɔ bila kɛ n'o ye pétition ye ni k'a bila ka na parti yɛrɛ au bureau politique national la Jabate naamu an bɛ segin ka na an bara ka wele n t'a dɔn Sanwa Murujan ayiwa an bɛ taa Murujan Jabate k'a dɔn tile fila in na bingani wale dɔ kɛra Murujankaw fɛ yen Sibiri don i k'a dɔn Sibiri tɛmɛnen don Aliyu Tarawele i k'a dɔn awa arajo min bɛ Murujan o ɲɛmaa dɔn an ka lasigiden don Aliyu salamu aleykum salam karamɔgɔ Daba Aliyu kɔri baasi tɛ Murujan bi baasi foyi t'an na ayiwa alhamdulilayi an b'i fo ka Jagafɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo Daba i y'a fɔ cogo min na min ye kunasini samedi ye ka bɛn juillet kalo ale tile 17 ma sira dilanna minnu bɛ ka bɔ Kuala ka na Murujan sabula sira dilanna in u tilalen don mɔgɔ 3 jɛkulu 3 dɔw b'a damina ka bɔ Kuala ka na Wɔlɔkɔrɔ minnu bɛ Murujan yan olu b'a ta Wɔlɔkɔrɔ ka taa n'a ye Kaluba donc Kaluba olu b'a ta ka taa n'a ye Nara ka tɛmɛ ka Moritani o yɔrɔw la n'i y'a jateminɛ kunasini ko samedi 17h30 wagati la ka kɛɲɛ ni gardien minnu bɛ kɛnɛ in kan ani dugu minnu bɛ o yɔrɔ la yen ni o ye Madina Kakoro ye olu dugudenw ka seereya marifatigi dɔw nana minnu bɛ moto 7 ɲɔgɔn kan u ye tiɲani caman kɛ tiɲani na min ye bɛnnibaw ye bɛnni ale bɛ 16 bɔ ka taa se giriw ni katribilaw ani bolominan caman gardien minnu kun bɛ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ n'u yɛrɛ ka seereya ye sabula baarakɛla dɔw taara selikɛ la dɔw yɛrɛ bɛ yen a y'a sɔrɔ baara jiginna donc ko in kɛra yɔrɔ 2 Ɲamana yɛrɛ commune kɔnɔ an bɛ commune min kɔnɔna na n'i tɛmɛna Madina Kakoro la kilo 2 donc tiɲani fɔlɔ kɛra ye matériel minnu kɔni tun bɛ yen sabula baaraw jɔlen kun don ye u bɛɛ lajɛlen jeni la hawla wala quwwata illa billah citernes ni katribilaw ni minɛn fɛn fɛn kɔni bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ donc o kɛra o wagati la ka tila ka taa ni an ye maa minnu sɔrɔ kɛnɛ kan ni o ye Sidi Amdi ye ale tun ye u ka ɲɛmaa ale ye Moritani ye ɲɛ ka kɛɲɛ n'ale ka laseli ye ko u taara n'u ka mobili fitinin 5 ye ni o ye pick-up 5 ye donc ka tila ka taa ni mɔgɔ 5 ye mɔgɔ 5 ninnu na chinois 2 b'a la ni Moritani 1 sabula mɔgɔ 5 de tun minɛna mais mɔgɔ 2 échappera u la donc mɔgɔ kɔni 3 de taara ɲininiw bɛ sen na kunungo dimanche min ye Nara région ale gouverneur kura ye ni o ye colonel Amara Dumbuya ye ka fara Nara préfet adjoint kan
ka fara ɲamana premier adjoint au maire ka Modibo Jara ani commandant min bɛ yan nɔ sous-préfet ka lasigiden Seguba Keita ani force bɔra Kati ani Nara an ye ɲɔgɔn kunbɛn lieu in ale kɛnɛ kan donc gouverneur kɔni ye kuma ta ni o ye colonel Amara a y'a jira k'a fɔ nin kɛbaaw kɔni u kɔni bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na u ka se ka sɔrɔ sabula sira dilanna minnu yɛrɛ bɛ ale yɔrɔ in na a bɛ fɔ olu ma ko COVEC ni o ye ATTM ye donc nin waleya in kɔni de kɛra an ka mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲamana commune kɔnɔna na Muruja yan. Alu i ka dɔn min ye Murujana lamini yalima Sɔrɔdasi kan tɛ yan. Sɔrɔdasi kan bɛ Muruja tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na daba ani sɔrɔdasi kan min yɛrɛ bɛ yen donc a tɛ tɛmɛ kilo 25 kilo 20 ɲɔgɔn kan nka sɔrɔdasi kan ninnu olu dabɔlen don n'i bɔra Kuala sabula n'i bɔra Kuala ani Murujan yɛrɛ cɛ o ye 55 kilomètres ye tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na Kualakaw minnu bɛ sirafara la olu de bɛ ka nimɔgɔ ninnu garder sɔrɔdasi kan yɛrɛ bɛ Murujan ani Koyira cɛ sɔrɔdasi kan bɛ Murujan yɛrɛ kɔnɔna na olu de bɛ ka maa minnu bɛ yen nɔ ka bɔ Muruja yan ka taa Kalunba olu fana b'i hakili to olu la kan minnu bɛ Kuala nin kɛra olu ka mɔɔw olu ka daga di kɔnɔna na mais Alu est ce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa minɛni ka aw ka yɔrɔ sɔrɔ walima attaquement ka kɛ nin ɲɔgɔnna attaquement ka kɛ wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye daba ka bɔ 2019 yɛrɛ la ka na an filɛ nin waati min na sabula attaque min bi kɛ o bi kɛ n'i bɔra Muruja ni Naran cɛ 95 kilomètres attaque caman bi kɛ nka o ni nin danfara bɛ u cɛ sabula attaque minnu bi kɛ ka bɔ Muruja yan nɔ ka taa Nara olu attaque u la olu ye de babanciw ye u bɛ mɔgɔw ka mobiliw minɛ u na u bɛ mɔgɔw bolominɛw minɛ u na olu kɔni b'a minɛ dɔrɔn u bɛ don Wagadu forêt ba in kɔnɔna na dafara tɛ sɔrɔ a la ka bɔ 2019 yɛrɛ la ka na an filɛ nin san min na mobili min minɛna mobili 21 Muruja ni Naran cɛ nka nin attaque in fana nin y'a la kura ye sabula nin attaque in bi kɛ wagati min na bali dɔw tun bɛ ka tɛmɛ marchandise dɔw tun bɛ ka tɛmɛ camion na ka bɔ Nara ka taa Bamako yen sigibaw ka kɛɲɛ n'olu ka lakalew ye u ye camion ninnu yɛrɛ jɔ donc u ma se olu ma u ma se voyagekɛlaw ma ninnu kɔni ta u y'a kɛ ka attaque kɛ dɔrɔn sira dilanna ninnu ka u ka minɛnw jeni ka tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni kɛ vraiment daba wele min b'an bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma min ye jamana marafaamaw ye k'a lajɛ an ka sirako ye an kun ɲagale la nka bolokɔni ɲɛsinna yɔrɔ min tile bɔra sabula mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye sira labaarabaw ye o y'a jira k'a fɔ min ye lakana ale ma sabati an ka zone kɔnɔna na o tuma k'u ka lakana sabati cogo min na u bɛ se ka baara in daminɛ n'o tɛ tiɲɛ ka fɔ ka bɔ Kuala kɔni ka na Muruja mɔgɔ minnu b'a yɔrɔ la baara ka teli an yɛrɛ kɔni kalo 2 ou bien kalo 3 kɔni olu ta tun bɛ dagu nka ni min bilala la an b'i wele di min ye Mali ma ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma o tuma u k'u hakili to an ka région na sabula Naran yɛrɛ kɛra région ye sirako gɛlɛya min jiko ni lakanako o minnu bɛ an ka u k'a lajɛ vraiment u ka se ka dɛmɛ don an Narankaw ma o de don daba ala sago aw sago sagotigi Ala ye i k'a dɔn Badara Alu i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye arajoso min n'a bɛ Murujan kosɛbɛ an filɛ ka kuma min fɔ a carilen don ka taa fɔ Muritani ayiwa lamini na kosɛbɛ o tuma maliden minnu bɛ yen u bɛ se ka dɛmɛ min da ka armée sɛgɛrɛ i bɛ se k'o wele da kɛ kosɛbɛ nin waati in na daba min ye i yɛrɛ b'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na nin baara minnu bɛ yen ninnu kɛbaaw bɛ an yɛrɛ sen na sabula u tɛ se ka nin baara ninnu kɛ cogo si la ni kunnafoni jɛlenw tɛ u bolo kosɛbɛ an minnu ye dugu sigibaw ye an ka commune ye commune belebeleba de ye Naran cercle an b'a fɔ région yɛrɛ Naran région ye région belebeleba de ye awɔ donc an ye kunnafoniw dogo lakanabaw la an ye kunnafoniw dogo an yɛrɛ la o rɔ an kɛra n tɔ ɲɛ ni k'an yɛrɛ kɔnɔ fara maa sigeti sabula k'a daminɛ an ka mara in kɔnɔna na ka taa fo Moritani an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ dancɛ bɔ k'a ta yan ka taa se fo yɔrɔ min ma donc Ɲamana commune yɛrɛ kɔnɔna na an ka kunnafoni cari an kana kunnafoni dogo donc an kɔni bɛ min fɔ sigibaw ye o tuma an ka kunnafoni jɛnsɛn cogo min na min ye lakanabaw ye an ka kunnafoni jɛlenw de bɛ se k'olu ka baara nɔgɔya u ma awɔ donc daba an bɛ i yɛrɛ fo an bɛ bɔ a fɔ ka Jɛkaso ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen fo foli diyara n ye vraiment a bɛ cɛsiri min na an bɛ aw fo an bɛ radio Ɲamana lamɛnbaaw fo Ɲamana n'a commune denw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye kami Muruja ya Nara région na radio Ɲamana ale sanfɛ 102 Alu Tarawele ka laseliw kun ye nin ye daba an bɛ aw fo kunnafoni gafe ale kɔnɔna na kuma ɲɛna Alu i ni ce
Wajabate ikado amse kana ni komi ngera nginyinga narana laminina wajabate ikado ayahana made tonshi joko mi nyeshino ma flaye Mauritanie gele ukoni bamanju yo mina katanu ye oye tieni mindo minana no ye mobili bawye ikado awaminu bisira gla yo chama jeni million kasabi chama afo milliard wajabate nambora ikado sone amba kunda sanga ni nyo anake wale fana kera sa ala kangishi ikado sa arajoso ikado anga lakse de mimbe oye aba ikalo na fana tulobangana ka tuguni na juna anga soroka ay wasema fura to kala hakilla aba baraka an wele ka bossa allo aba koro daba ani soma aba kor bashi tawla sai alhamdulillah ambe ala barakada centre ni karantela nam aba anye kuna foni me ko attaquement de kara ofana fe kunungo aywa akko kara tugodi aywa koro daba sibirisu ka duguje dimanche la depuis attaque u daminɛna san ni ɲɔgɔnma deli ka kɛ inna lillahi sabula maa saba de ni tora la Allahu akbar maa kelen u y'o ta ka taa n'o ye Segu n'o ye garibudenw ye Allah daba nɛgɛ kaɲa 22 o tɛmɛnen ko sanga 30 ye mugu kunkan wulila an ka poste de contrôle min bɛ Siɲɛso ni ani Sanɲɛ kilo 7 bɔɲɔgɔnko ye Bamanci ninnu u nana mobili 4x4 de la 4x4 jɛma o ta bɛɛ lajɛlen bannen daba tungara i ka dɔn k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ka fini de kun b'u la sɔrɔsi fini de kun b'u la sɔrɔsi fini de kun b'u la u nana ayiwa Siɲɛso u nan'i jɔ o kɛɲɛna ni doyen cɛ min n'o ye Mohamed Sise ala ka hinɛ a la ya Allah o ye garde-bu bila u ye parce que a y'u ye cɛfini b'u kan na cɛfini b'ale kan na a ye garde-bu bila u ye garde-bu bila u ye yɔrɔ min na dɔrɔn u ye kisɛ kɛ a numansen na Allah ka numansen bɛɛ ɲɔɲɔ ka don a disi n'a kunkolo la Allahu akbar ale fɔlɔ kɛra su fɔlɔ o yɔrɔ la u ka sɔrɔ ka taa passager dɔ olu ka mobili kun tiɲɛlen don o nana masumalen o kun ye i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ médecin école karamɔgɔ dɔ a kun kɛtɔ seli la ka taa u ka dugu la awa o sigilen nana masumalen kisɛ y'o minɛ o ɲɛda la k'a ɲɛda in bɛɛ tiɲɛ daba u ka sɔrɔ ka don ka taa douanier kuru kɔnɔ ka to o f'u ye ka tɛmɛ ka bɔ yen ka taa gendarmerie ni polisiw ka yɔrɔ min bɛ yen ka taa o yɔrɔ la ka taa mobili kelen fana jini ye ka sɔrɔ ka segin ka taa u bɔra yɔrɔ min fɛ u seginna ka t'o yɔrɔ fɛ min ye Mopti sira ye. U ma don san dugu kɔnɔ wa? Non, u ma don dugu kɔnɔ. Ayiwa Aba dis-moi yɔrɔ min fɔ gendarmerie ni polisiw u taara don yen nɔ polisi kun tɛ yen gendarme kun tɛ yen wa? Ayiwa polisiw kun tɛ yen gendarme kun tɛ yen an ka yeli la. Parce que il me semble que mɔgɔ ninnu u nana ni arme de guerre de ye. Personne. Arme de guerre de b'u bolo. U donnen don n'o de u nana n'o min ye u ye kunkan wuli n'o de ye awa tɔw kɔni vraiment u ye repli tactique kɛ u ye mun kɛ repli tactique u y'o kɛ bon renfort nalen ko kuma min na sa ka u nɔbɔ o ma se ka ye u t'i ye o donc u t'i ye donc an bɛ se k'a fɔ sisan maa min sara o ye maa 3 ye douanier 1 Allah passager 1 Allah ani garibuden i ka dɔn k'a fɔ daba kisɛ y'o kɔnɔ de fara k'a nugu bɔ. Inna lillahi la karajuna. Parce que daba n'i y'a jateminɛ an ka karamɔgɔw fana bɛ fɛn dɔ kɛ garibuden bɛ taa garibuya kɛ fo 22h30 ka bɔ san ka taa garibuya kɛ Siɲɛso daba o jateminɛ 7 kilomètres ani fana garibuden min fana ni kisɛ y'a sɔrɔ a jugunna mugu de la u y'o fana évacuer ka taa n'o ye Segu donc o la dugusɛ jɛlen gouverneur taara labɔma kɛ ani conseil de cercle ni madame le maire n'o ye Félicité Jara parce que a kɛra ale de ka commune kɔnɔ u taara yɔrɔw jateminɛ awa wulada fɛ douaniers ka ɲɛmɔgɔba n'o ye directeur général de la douane o nana ka na i ka dɔn k'a fɔ ɲɛda u ka mɔgɔ min sara centre ni quarante la a fana u y'u ni lamin k'a fɔ nin ye faso baara de ye wa u bilalen bɛ baara min na faso de y'u bila la donc u k'u hakili to faso la kosɛbɛ awa nin kana fɔ k'u b'u bɔ k'u b'u siran u ka baara kɛcogo la awa daba o de kɛra centre ni quarante la awa maa 5 kɔni banana. Oui mais Aba e yɛrɛ bɛ se ka explication jumɛn in di na en tant que i ye journaliste de ye nin ko in nin t'a siɲɛ fɔlɔ dɔ kɛra a tɛ hali ayiwa san 1 bɔ nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na ka taa ka segin yɔrɔ kelen la. Daba ça veut dire que tout simplement mɔgɔ an ka hakili to an yɛrɛ la
i ye porteur d'uniforme ye, i ye population an ka hakili to an yɛrɛ la. Parce que ni maa ninnu u bi na waati ka d'u ye. Et puis u ye système min yɛrɛ don sen na ka uniforme do kana ka i ka dɔn k'a fɔ tenue do kana. E ma ye doyen cɛ y'u fo wa? Awɔ. Parce que doyen cɛ fɛ sɔrɔsiw do. Awɔ kɛ. Ale fɛ sɔrɔsiw do fɔlɔla ale de fana na ka a bonna a ni la. Allah. Bon u y'ale min bonna a ni la sa. Awa marifa mankan min bɔra sa bon tɔw fana y'u yɛrɛ ɲini an bɛ se k'a fɔ cogoya min na mais jusqu'à présent dispositif b'a la ka ta parce que gouverneur a b'a la ka dispositif ta min ye sans sécurisation ko ye parce que commission dɔ sigilen bɛ commission sécuritaire awa dugu mɔgɔ caman da b'o la k'a daminɛ mairilakaw ani préfecture na a n'ale gouverneur n'o ye colonel Ousmane Sangare u b'a la ka dispositif ta ayiwa mais daba k'a jira k'a fɔ an ka polisiw olu de fɔlɔ sera ka yɔrɔ sécuriser fɔlɔ awɔ u ye nɔbɔli kɛ nka u ni maa ninnu ma ɲɔgɔn ye donc an b'an ka commissaire fɔ n'o ye Mandi ye a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye k'o fara unité tɔ kan n'o ye gendarmew ni gardiw ye u nana ka na renfort la mais o y'a sɔrɔ nin maa ninnu kɔni taara u y'u ka forfait kɛ ka taa kaban donc san kɔni nin ye sugala ko ye ni ɲɔgɔn bilama deli ka kɛ san nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ 3 Aba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kunnafoni ɲuman laseli la ka dugawu don kɛ min ye san gouverneur ye ka taa se maire ma wuli ka jɔn ni cɛsiri ani jamana ɲɛmaaso f'u ka ayiwa dabali kura tigɛ dabali kura min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn a ka kisi nin ɲɔgɔn na wɛrɛ ma ni Ala sɔnna ma Ala k'a n'aw kisi amen amen Aba merci bien Aba merci beaucoup Bois Jabate naamu nin ye kunnafoni ye i k'a dɔn ayiwa min ye san ani murujan ye i k'a dɔn nin bɛɛ kɛra waati kelen nin bɛɛ kɛra sibiri kosɛbɛ i k'a dɔn ninnu tɛ kunnafoni duman ye ayi o tuma hali bi an bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin jamana i k'a dɔn lakanabaaw ma u b'u se la dɛ Bois Jabate nka hali bi n'a ka bɛ dɔ ka fara kan kosɛbɛ Bois Jabate n'a sɔrɔla i k'a dɔn kunnafoni min n'a tun b'i bolo n'a dafara a ma dafa a dafa an ka taa te min ayiwa karamɔgɔ dɔ batun wara min ye fasiriba ye n'o ye OD ye a ko Asuma CRP da ka gun ka segu a ko siga kɔni tɛ min na mankan bɛ maa min nɔfɛ o de ye a section a secrétaire général n'o ye Abdini Kumari u k'a ma ko Pele Pele karamɔgɔ dɔ batun wara maa minnu ye tigɛ nɔ bila kɛ n'o ye pétition ni ka bila ka na parti ɲɛmaayaso la Bamakɔ yan o de ye Amadou Balo ale bɛ Sinzana gare la Tebu Touré ale ye Sinzana maire ye Ibrahima Maïga ale bɛ Segu karamɔgɔ dɔ batun wara min ye Adama Traoré ale ni Musa Sori Kulubali ale ye maire commune urbaine de Marikala la ale fana ye jagokɛla n'o ye Ibrahima Dukure parce que b'a ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen cɛ gɛlɛn de ye section kɔnɔ karamɔgɔ dɔ batun wara ni ka fara min kɔni ye conseil de cercle de Segu kan n'o Jean-Marie Eketa fasiriba ko ninnu ye bolonɔ bila mun kɛ ni ka bila kana di Sumelu Bube Maïga ma karamɔgɔ dɔ batun wara a na bila Sumelu Bube Maïga senkɔrɔ wa a ko u y'a bila kana kun mun na walasa ko ka bɔ a la sabu min ye Pele n'o ye Abdini Kumari o kuma ale ka daga ka se ka taga bolo dala section ka ɲɛmaya kura sigi ko n'o tɛ n'a bɔra Kumari la ko basi wɛrɛ tɛ section ka ɲɛnamayali la a ko kɔrɔmasuru ye mun ye a ko n'i y'a lajɛ sibiri tɛmɛnen ko maa caman de bɔra parti wɛrɛ la ni ka don Asuma CRP la da ka gun kan nka ko problème yɛrɛ tigi ye maa min ye ko n'o ma ta ka bɔ yen o kuma ko Segu section n'o ye Asuma CRP karamɔgɔ dɔ batun wara ko yanni kalafili kura cɛ k'a da bɛ sɔn ka walo Pele kɔni Abdini Kumari i b'a dɔn Pele Abdini Kumari di Pele n kɔrɔkɛ don n kɔrɔkɛ don kɔrɔkɛya gasi ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur nouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛnni don Hamɛ Jakite i k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ Tezara premier k'o min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ dɔ batun kɔrɔ dɔnkilidala ko Mali tɔɔrɔla Mali ye ɲɛji bɔ o tuma mun tora an ka hinɛ Mali la bɛɛ lajɛlen ka dɔ bila n bala tɔgɔ bɛ di Bois Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko OB Bois Jabate i k'a dɔn nangaraba dɔw bɛɛ y'a ta nka don kelen i k'a dɔn malo bɛ bolo da Bois Jabate i k'a dɔn ayiwa ka sira tigɛ jamanadenw ɲɛ min ye nin sen in ye min ye Interpol Mali i k'a dɔn o ye G5 ni polisiw i k'a dɔn olu tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma jɛkulu min kɔnɔ olu de ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa tɛgɛ da ni nangarabaw kan bureau central national et d'Interpol Bois Jabate i k'a dɔn u ka nin wuli ka jɔ ni nin cɛsiri o b'a jira k'a fɔ u bilalen bɛ baara min na a ka diya u y'a dɔn
Bamakɔ Sikaso Kita Kayi Bamakɔ ni dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hadamaden ni tɔɔrɔ la Bɔjabate k'a dɔn siratigɛlaw min ye awa Amadu B Seku Ahmed D Amadu B ani Musa B Bɔjabate ninnu kɔni awa ca wɛrɛ kɔni mun d'u la i k'a dɔn ka labɛn kɛ ka taa sira tigɛ Bamakɔ ni Sikaso cɛ walima Bamakɔ ni Kita cɛ Bamakɔ ni Kayi cɛ mɔɔw ni k'u na lafiya sa min ye juin kalo tɛmɛnen ye Bɔjabate k'a dɔn juin kalo tɛmɛnen i k'a dɔn kalo tile 28 k'a dugu jɛ tile 24 na min ye nin bisi ye bisi min i k'a dɔn n'a bɛ bɔ n k'i ɲininka Welesebugu kana Bamakɔ Bamanjuw filɛ ka taa sira d'a ɲɛ nin bandi ninnu marifa b'u bolo dakabana marifa kɛlɛkɛ marifa yɛrɛ don passager fɛn o fɛn bɛ yen Bɔjabate mobili kɔnɔ u ye bɛɛ lajɛlen da awa i disi kan i bolo mina fɛn o fɛn ni nafolomafɛn dɔ k'a bɛɛ lajɛlen tara k'u la wari kɛrɛbɛ tɛ marifa min b'u bolo dɔw ka lakalila Bɔjabate n'a ko law a bɛ se ka dugu kelen ci yɔrɔnin kelen Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko min y'o o wulikajɔ n'o jateminɛ u laban na muso dɔ fana tun bɛ mobili in kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn muso kelen awa bandi kelen fana bin o fana kan sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni bɛ kɛ waati bɛɛ Bɔjabate kuma min ni nin kɛra bureau d'Interpol Bamakɔ section min n'ale bɛ wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ Bɔjabate i k'a dɔn u taar'u ta da bɔgɔ jeninen kan min ye procureur commune sabanan o ye yamaruya di kɛ awa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ maa minnu kɔni ye nin kɛ u mana kɛ sana walima dugulatigɛ ka da u kan Bɔjabate o yɔrɔ bɛɛ min ye section des opérations des recherches o nana wulikajɔ boloda k'a kan gɛlɛnkɛ da Bɔjabate i k'a dɔn maa kelen kun bɛ jama in na u ka telefɔni kɔni u y'o fana minɛ u y'o téléphone de nɔbɔ k'o nɔbɔ fiɲɛ fɛ k'a nɔbɔ k'a nɔbɔ Bɔjabate k'a dɔn téléphone in kɔni u bɔra k'a bɛlɛn cogo min n'u ka daliw ye u y'a bɛlɛn fo kana bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɔra ka téléphone in décoder téléphone in kodelen don a taara di dɔ ma k'o k'a décoder Bɔjabate k'a dɔn u bolo bɛ téléphone na tuma min k'a lama u sina k'a dɔn u sigiyɔrɔ la k'a dɔn téléphone bɛ nin yɔrɔ la k'o bɛlɛn ka se ka t'o ta tɛgɛma ten ngami i ye nin bɔ min Bɔjabate o fana ko ayiwa karisa o de tɛgɛ nana nin di ne ma min da ye ko Seku Ahmed D Seku Ahmed D o de nana téléphone de ma ko n k'a décoder u y'o fana bɛlɛ ka taa tɛgɛ don kan ngami Bɔjabate i k'a dɔn san kɔni ayiwa min kɔni ayiwa u bolo nana bila nbala la sa o fana ye dɔ tɔgɔ fɔ n'o ye Amadu B Bɔjabate ni n'u maa saba bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka maa wɛrɛ to a fɔ u polisiw y'u tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko u minɛnen Bɔjabate ɲininkali busamisɛnnin nana gɔn la i k'a dɔn AB ani MB Bɔjabate u taar'olu fana dɛrɛ sira kɔrɔ ani Senu sɛbɛnnikɛla ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ commune 6nan na Bamakɔ yan kuma min n'olu minɛna u ye sɛgɛsɛgɛli boloda ka taa sɔrɔ marifa b'u bolo a ka bɔ hakili ma arme de guerre Bɔjabate guerre bɛ kɛ ni marifa minnu ye chargeur den 3 min ye munition ye n'o ye kisɛ den 156 o de dafa b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ calibre 762 min ye cartouche 8 ye pistolet automatique n'o ye PA ye o fana b'u bolo téléphone 10 ani 8 ani warimugu caman de u taara o dɛrɛ u bolo Bɔjabate kuma min n'u sɛgɛsɛgɛra sa ka ɲininkali kɛ a taara jɔ u la u jɔra la k'a fɔ hakaja olu de kɔni ye siratigɛlaw ye ka bɔ Sikaso ka na Bamakɔ walima ka bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka taa Segu ani Kayi u ye wulikajɔ min kɛ nin furajɛ la u t'a da dɔn yɛrɛ Bɔjabate olu de bɛ taa mɔɔw da u disi ka karibaw jɔ Interpol kuma min n'u y'a dɔn sa k'a fɔ akaja u ka maa ɲininen ninnu u taar'u di procureur général ma commune 3nan na o yɔrɔ bɛɛ o fana y'u minɛ ka t'u datugu kaso la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn kojugu tɛ bɔ jamana kɔnɔ gansan polisiw b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn sabula Interpol min filɛ nin ye Bɔjabate ninnu ye gestion de polisi tɔnba de ye u bɛ jamana 194 na u dɛsɛ ko u ka dɔgɔn kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau karamɔgɔ Daba Tunkara nin fana ye kabako ye Tayiru Male ale ye kalanden ye indicateur kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara bɔra ka min ye siratigɛ ko min fɔ fasiri b'a ko hali bi ko jamana in ma tila sabu kari 30 bɔɲɔgɔnko kunna sini sibiridon k'u y'u olu de lajɔ Kayi sira la kari 30 fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin ye kɔrɔlen ko ye sabu kalo tɛ bɔ ka kalo sa karamɔgɔ Daba Tunkara ni siratigɛlaw ma kari dɔ la jɔ ni ka maaw daw disi kan nka min ye seliba in ɲɛkɔrɔla ye u b'a dɔn k'a fɔ ko maaw ka taamaw ka ca nafolomugu bɛ bɛɛ kun min ye seli musakaw ye fasiriba ko sibiridon kari dɔw kɔni bɔra jɛma karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'u kunda Kayi kan a ko min ye ni bamanciw ye nɛgɛ kaɲɛ 22 waati u filɛ nin ka poyi ka bɔ ni moto ye moto 7 bɔɲɔgɔnko fasiriba ko
min ye kariw tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kɔfɛ u sina ka rafale wuli kisɛ wuli chauffeur sina ka fɛrɛ minɛ o kuma fu bɛna tutu ɲɔgɔn na fasiribaw ko kumakan fila kun t'u da kumakan kelen minɛw minɛ bɛ maa bolo bɛɛ k'i ta bɔ telefoni warimugujɛ sanu karamɔgɔ daba tugura ni ka taa bila bolo minɛ nafama hali bazin riche u y'a bɛɛ lajɛlen salo fasiribaw ko min ye kari laban in sa olu kɔni ye seereya kɛ olu kɔni sina ka na bila a la ten o kuma olu se tigɛ kɔni kuloma don min kɔni ye denmisɛnw ani musow kulekan karamɔgɔ daba tugura k'olu y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na musow ni denw de bɛ ka kule o kuma min ye kulekan gwannen olu de filɛ ka boli sa ni ka taa kulekan lajɛ karamɔgɔ daba tugura k'u sina k'olu fana far'u kan ten olu faral'u kan o kuma k'ulu ye min ye maa minnu bɛ ka marifa dajɔ maaw la ko fɔlɔ u bɛ ka filakan fɔ filanan o de surasi fini b'u la o kuma sabanan o kuma ko orange money kɔdi bɛ maa bolo ko bɛɛ k'i ka kɔdi f'u ye dɛ u taara ni maaw ka kɔdi ye dɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura warimugu minɛlen kɔfɛ min bɛ u ka orange money na u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka tila ka taa n'u ka kɔdi ye tuguni fasiriba ko nin y'a siɲɛ 6nan ka tugu ɲɔgɔn na nin sira kelen kan a ko k'a juguya ko de ye seliba ko ye a ko ni sɔrɔsiw ma wuli ka jɔ kɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi walima ka bɔ Kayi kana Bamakɔ karamɔgɔ daba tugura ko sira in kɛmɛ wamani ye a ko min kɔni ye dugutalaw ye karamɔgɔ daba tugura k'u ni ɲɛji de bɛ don Kayi walima u ni ɲɛji de bɛ don Bamakɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko nin ko in daga kisɛ bɛna ta ka bɔ maaw dala tuma jumɛn a ko bamancu ka ni bamanca wale ka min ye surasi fini don a ko ye ko kuraya a ko la a ko surasiw de don wa walima bamancu de don wa karamɔgɔ daba tugura k'u bɛɛ lajɛlen kamana gannen don bamancu don a ko k'i bɛ marifa dɔ y'u bolo karamɔgɔ daba tugura min ye bamancu ye abada min ye kan marifaw ye a ko n'i y'u ka kɛlɛ yɛrɛ kɛcogo lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ko dɔ kalama an siranna sa dɛ n'a fɔra k'i bɛ taa dugutaga la i kamana gannen don i natɔlen kamana gannen don an bɛ taa min o tuma u k'a lajɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Tayiru Male ale ka sɛbɛnni don Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Wajabate i k'a dɔn Stade malien peuple malien armée malien Wajabate i k'a dɔn silamɛya taamasiyɛn ye jɛman ye a fɔ ko Stade malien de Bamako miliyɔn 20 sefa wari Wajabate i k'a dɔn o de taara ka da anw ma a y'o minɛ Wajabate a k'i k'a dɔn Stade malien de Bamako i k'a dɔn Mali championnat Mali champion u y'o wala ta kununko fana Wajabate i k'a dɔn miliyɔn 20 sefa wari k'o d'a kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn journée laban o de kun ye kununko ye i k'a dɔn awa ani fadenjugu an karilen kun don ɲɔgɔn na fade ye fila ye a banna koyi fɛn o fɛn ni bilenma dɔ o ye kojugu de ye minɛn dɔ da bɛ jigin a kɔrɔ fɛn tɛ bɔn koyi ni minɛn ma bɔn dɛ ni minɛn a tira fila de k'a da bolo wari joli b'a kɔnɔ u bɛ taa deuxième abada i sigi k'a lajɛ i sigi ka san wɛrɛ lajɛ u ma foyi sɔrɔ san wɛrɛ lajɛ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɔ kununko min ye championnat a ndolata laban na tila ka sidi ɲininka a ko Stade malien de Bamako i k'a dɔn ale joliba kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kun ye a bɔ championnat a dernière journée Wajabate i k'a dɔn ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula mankan n'o ye supporterw ye olu kɔni ka mankan barika de nana bonya k'a kɛ mankanba ye a ma ɲɛ min kɔ a bɔ min ye polisiw ye olu laban nana gaz lacrymogène dasi k'a suru bɛɛ lajɛlen kan Wajabate k'a dɔn kunnafoni dila minnu bɛ yen a sidiw a n'a burapelew Wajabate k'a dɔn gazi kɔni zaraliw nun na fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra e ko ballon d'or yɛrɛ a bɔra bilen de sabula équipe fila i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen laban kɔni jɔlen de tora i k'a dɔn fɔ arbitre laban ye file de fiyɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye coupe du Mali Stade malien de Bamako ale y'o ta hali gɛlɛma don a la Wajabate championnat fana i k'a dɔn fana taara ka d'u ma nin bɛna kɛ u ka championnat min ye doublé Wajabate k'a dɔn nin y'a siɲɛ caman ye san 1984 95 2001 2006 2013 2015 nin fana bɛ fara a kan Wajabate coupe du Mali wo walima championnat wo walima doublé wo Stade malien de ta ka ca bɛɛ lajɛlen ta ye bi sɛbɛnnikɛla k'o ka sɛbɛkɔrɔ fɔ équipe kelen min bɛ Mali kɔnɔ min de la ka coupe ta farafinna to a la Stade malien de Bamako 2009 blanc jour blanc gagne a y'o kɛlɛ ni kɛ dɛ 2009 a banna o foyi Mali kɔnɔ a bɛ nalo fɔ n'a kɛra pour la première fois bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ ni ka don Stade malien de y'a ta bɛɛ ni ka don joliba bɛ nalo
Bajabate a ko ka do sar bilama record ni ya me record man min ye kubu fe be sari be benye Bajabate I ka do awa umma dawma million muga sefo wari taraka di sar maliama ma min daro ka 11 créateur olu déclara championnat flanaye mi ka do million tam o temene ngo fe min ye joliba AC Real I ka do doni duru do u ku dade teza million duru u ko klew ni nyanje ha no te beka saka soro u ko minati hay joni ndu dati do million nu mo mine ba minu na de subhanallah sidi clay kana de Bajabate sebenigala ko akika do min woni ngara gashi o ye kunafuni dilaw yi Bajabate kunafuni dilaw ko ni I ka do ko chama gela bade wo soro hali puma minu ko bi jigi kana ay wa peluzu ka ko bina ngali ke I ka do soma kama sabula I ka do gela bade duna afra ko federation ere de koko ay wa ko mashi kana do I ka do puma mi hu blaka do e wa soro cheri kala sidi salmane kanise anya fo ida bolona ngara tugo dite Ouais, d'abord, championnat de tournoi, championnat national Ligue 1. Il y a vraiment bolontan qui era bolontan Djidjalim Boy Kosobe. Quand ça que bolontan qui era phase flala. Phase flala tu phase de poule. Pour nous faire des consigira. Pour nous flaber nyema le premier et deuxième. Ou nous n'avons soro doré la tukunu comme Kardas. Ou de kunchera kunu pepeu. Gayana kase akle warna manu tana kunu. C'est-à-dire qu'on a tigé soro déjà. Kake Mali champion. Kunu kuye a 6e journée a baro kunchera kunu pepe mo soro sadi kala champion déjà ani joli baka balonda kunu go o ko ni muye ka anyina jedi dron voilà ka anse pasaw le plat ka mochu de la fadron awaka da fadron votre champion ku donna ou toujours deuxième finale ku donna parce que depuis samedi do on se gratter aller aller ci sabani kanangulo o tomato on se fait que deuxième donc kunu tango ngi droka balonda lama ko neke stade ni joli wa kara fani voilà fani bi fo ni fo bon vraiment kuna bolontan kɛra bolontan dumanba ye nka ne y'a sɔrɔ a bolontan fɛnɛ na supporter kuma fɛ ka tiɲɛ dɔɔni ka sababu kɛ kunu vraiment bɛɛ joliba supporter gazi tira cɛ na ko u ma gazi fili ka policiers gazi ci kosɛbɛ kunu bɛɛ joliba supporter de kɛlɛ ninnu u ka kɛlɛ de bi ban wa u taa aw b'a dɔn an tɛ champion anw kɛra ye kaban nin kɛlɛ kun ye jumɛn ye bon ça de joliba fɛnɛ fara daba bolontan caman bɛ taa tension b'a la kosɛbɛ o de tension b'a la o de sar ni joliba ko match jayi effectivement tension terrain kan ani garanen kɔnɔ donc kunu vraiment y'o ye kosɛbɛ n'a sɔrɔ hali gazon sanfɛ an ma se ka bolontan dumanba ye kunu tɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ que premier mi-temps tɔn tun y'a ɲini u fila bɛ y'a ɲini k'u bɛ bi don mais deuxième mi-temps comme sari kɛra champion déjà u yɛrɛ réservé dɔɔni ka jouer kɔfɛ ka to ka attaque placew kɛ ka di kɔfɛ ka taa n'a ye dɔɔni y'u ye mun sɔrɔ voilà Allah et blanc de Bamako parce que y'a sɔrɔ kɛra champion ka bɔ ni yɛrɛ di bilen quoi i bi t'i yɛrɛ di ninnu mɔ ka t'i sen gari k'i ka n'u m'u cogo dɔn n'u y'a forcer non maa ninnu israéliens de don silamɛw tɛ an bɛ taa an yɛrɛ di ninnu ma diɲɛ na u ma foyi y'a la o bi na ni dane ka bi jolibisi ninnu tu dɔn silamɛw tɛ koyi u na ko dane kan a y'o kɔnɔ a ye samara kɔnɔ sidi o tuma sɛbɛnnikɛla ye min fɔ nkalondon la Stade Malien maintenant a ye record bɛɛ bati ouais effectivement sɛbɛnnikɛla ye mun fɔ a ye tiɲɛ fɔ ni sari ka titre 20 de ye Mali yɛrɛ championnat k'a kɛ championnat national Ligue 1 Mali kɔnɔ a daminɛ saison 80-81 donc ani bi cɛ sari kɔni titre 20 sɔrɔ joliba titre 13 Real titre 5 awɔ Coupe du Mali kun bon Coupe du Mali la sadi fɛnɛ record man don ɲinɛ o ka Coupe du Mali 21 n'a ta ɲina ala min ɲɔgɔnna t'a la doublé o fana doublé sadi doublé 7 de kɛ ɲina ka kɛ champion ka Coupe du Mali fɛnɛ ta u y'a siɲɛ 7 dala fara ɲina kabini ala ye Mali da ka coupe ta farafinna to a la joli fana y'o kɛ ouais sadi y'o kɛ fila b'u bolo u fa 84 ɲɔgɔn tɛ Stade Mali ye ala dɔw ka sali kɔni a bɛ k'u da Lamini Dukure joliba athletic lode non u taa sali ka so ɲina u ma foyi y'a la ayiwa Sidi nin kɔni b'a jira k'a fɔ saison datugura ouais d'abord saison datugura première division sira fɛ nka deux ka saison ma datugu fɔlɔ ka sɔrɔ que région champion b'a la ka don dɔɔni dɔɔni a n'a sɔrɔ tɔtɔra région 3 ɲɔgɔnna ye n'o ye Segu Kayi ani Bamako
ne ko gɛlɛya min bɛ Segu kun aw ka dugu gɛlɛya a nɔgɔyara an bɛ se k'a fɔ a gɛlɛya banna yɛrɛ ka sababu kɛ mɔgɔw da ɲuman dɔ la i yɛrɛ dɔgɔkɛ Banjugu Dante i b'a dɔn n b'a dɔn kojugu ale ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ ka fara Bamakɔ Ligue président kan ani Mali Ligue damadɔ ɲɛmɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan ko vraiment u t'a fɛ Segu ka to nin bolo in kan a bɛ Segu kun ka bi sini n'a kɛra Ligue k'a ko bɛ gɛlɛya u ye démarches kɛ ka négociation kɛ u ni fédération ɲɛmaaso bɛnna fɔli na u ye papier dɔ tɛgɛ nɔ bila Segukaw fana k'olu jɛnna n'o ye baaraw bɛ sen na sɔɔni yɛrɛ Segu fana ta baara bɛna kuncɛ mais min ye bɔli ye ɲina club champion ni fɛn a bɛ fɔ cogo di compétition africaine kafu ni fɛnw na les compétitions africaines jɔn ni jɔn bɛ bɔ ouais d'abord fana ɲɛdɔnna ka ban ka sababu kɛ sariyaw kɔnɔna na kafu ka sariyaw la ni mɔgɔ min u ka membre min fédération jamanaw ni kan ka 2 di n'o ye tɔn 2 di kelen bɛ taa kafu la kelen bɛ taa ligue la olu ko ni maa min ye doublé kɛ ni club dɔ sɔrɔla aw ka jamana kɔnɔ min ye doublé kɛ championnat ta ka kuuru fɛnɛ ta a tigi bɛ taa ligue des champions na ani min sera a ka kubu la a ye mun ci o bɛ taa jamana représentant kubu kafu la o de kama ɲina Stade ale doublé kɛ Stade bɛ taa ligue des champions na donc Binka ale min kɛra finaliste malheureux ye ale bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa kubu kafu kɛnɛ kan équipe jumɛn Binka FC o fana équipe jumɛn DD équipe dɔ de don u bɛ golf la DD olu bɛ Bamakɔ yan olu bɛ Bamakɔ yan o tuma AS Kalakɛ kun anw bɛ fɔ jumɛn na Kalakɛ bon a bɛ Segu championnat la peut-être il fana kɛra champion ye ala ma kɛra merci bien Sidi ni ce Bɔjabate waati n'a ka waati ma se a dafara kosɛbɛ an bɛ bi ta bila yan Bɔjabate k'a dɔn an bɛ bi ta bila yan foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn Murujankaw ka dankɔrɔba ma Abudarahamani Hame Dukure Abudarahamani Hame Dukure an ka foliba ye i k'a dɔn foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin Juguarame Telima ma dankɔrɔba i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛ sen na min ye Ibrahima Karan yɛrɛ ye an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma badabada foli Bakɔrɔ Sila Duakɛ Sɛkinɛ Sila Biba kolonɛliw an ka foli ani tanuni bɛɛ ni ka ɲɛsin a ma min ye awa badabada Solomani Fofana an ka foli b'a ye kosɛbɛ bi ta min banna Bɔjabate waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔnɔna fɔ ye i k'a dɔn bi ye don jumɛn ntɛnɛn ayiwa sɔɔni min ye farikoloɲɛnajɛlikɛlaw ye min ye sidiw ye u bɛ n'u sɔɔni da i k'a dɔn kununko a ɲɛɲɛ a n'a kungu bɛɛ u bɛna a bɛɛ lajɛlen salo ka da lamɛnbaaw tulo kan surafana t'o ma don su in na Bɔjabate anw bɛ segin ka na gafe nɛgɛ ɲɛ 20 n'o banna ne bɛ segin ka na i k'a dɔn bamanankan jɛmukan k'o bolo da ni ne wulila Madame Touré i k'a dɔn ale bɛ ni sɔɔni da donso den ani donso ba sini o ye sali ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye yarabi san wɛrɛ ɲan b'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan hɛrɛ ani baden la Bɔjabate i k'a dɔn lamɛnbaaw Ala k'u mɛn k'an lamɛn Ala ka kɛnɛya ani hɛrɛ sɔrɔ an juru kan an ka kunnafoni di lamɛnbaaw Hamɛdi Jakite bolo tun bɛ Choix Kɔlɛ la Bɔjabate Daba Tunkara wa salam